be ko fasirde gafota ka bayin ko ngancina ka beni bi tenesa jouer ka lokli bisa wangede samba fla ani walsaba ani nyatuma abalon solo dem so wa bolo ko na fokata si dawda sakuma wala sa chugo mina ka fasirde gafota ko bayin mo ko ngancina be ka sigi gafami anta o fami ala to dawda ani nyatuma to ko ri bashiti bashi foita anga kuna ko ya folo la bisa amed le lob mo ambuluta le lob mo ka ngata kerengerera ko ru folo ko ru ko anga fintigila ko ko ni ku yuga panguru kunta ko kunda ko ru ko ni oka min kera juye ka lo kile mugan duru samba fla ani mugan saba min ko ni sa kataka yala ko ni no larawelu ye ko obuluda uga dugumiseni chamaka kiri bola ponyono obola bunjum obola nolu be koro koni ale marabolo koni ale konnala min koni kunyeni de we ka bar sabla ayira la ka foku ka dugumiseni do fene be ko zon na le be Mali ani Burkina koni ale danche malawla ko ko kulu marfatigi dameleke do keleme ka tu daga yoro kumbe yoro o ko fesa ukoni uni kulu barfati ukoni udigira nyonga ko sebe koyi ubine nyonga wati mina de oni ata ka laje marfaki so koni kanga so ka temeni ko fe kulu marfati gidameleke ma koni sheki olu koni sara do koni ko lu bolila ko bolito de wi ala mine ku ga marfa jugu do ka mara ma fen jugu de ko ofli ma ga so konno de la sa ka boli ka tanu yere yi wado yere be ku bolla ku shuri so do fene konna la koni yolu mine wa fenani ya ta kala je ko koni uduna so min konna la ala jera nasro ubeni no ko sebe koni ofuyele ko fe wati mina moto utara ye fo ka ta se fem seni chama mano ku yekul marfati gidamelege utaide ko betara soro ko olu mine tugumna wa ko kunda bane fene ko yi nara keren na gire ali fene konna la koni ko kulu marfatigi damele ko koni kuyo mwa ulo vla fene koni yolu fene daji o roko fole na koyi koni ya ta ka laje tara laraweli koni ori la gire ali konna la bi koni no kera sanfe mawo anga finitigi la kamunu be no lube laraweli ke sanfe la kuto sanfe ka koni ka bamagachi wale ma unu koni ka bone jigu ka ko koni o ko la koni wa ma ulo vla koni no kera bamagachi wale ma uga yoro fanfe la ko lu koni ulu fara ma fla koni kulu mine kulu bla berla mi koni ye bolma fe on ye ulu chama fene koni sorla ko ulu fene mine fene fene koni ya ta ka laje anga finitigi la ka yoro fa fela la de ma kelen koni ko o fene sara ulu la koyi ma fula fene ulu banana ko ulu jogi ga koni yo ulu ta ataka no ulu koni ye laptan son wala sa chugo mina ga kene ya da kelen da uka wala sa chugo mina uka sega no ya chugo mina koni ko mi flende ko findig la ka ko kulu tes no ko tangi kulu ma fatigi damele ko no lu masinga ulu fene tisinga ko wa fene ko mena ka ali fene ko nalla koni ya ta ka laje u koni ku ye mugu jugu perendo koni yodo u ka dugu jukoro la ulla mi koni kera manani koni ulu fali sababu ya fo kata se ma saba koni ulu jogina mi na koni mugu jugu ngoni ale kun dombe dugu jugoro mi kera jidi temene no ala musai jouer kalo kile mwan wulu vlan o klula ko mugu jugu ngoni ma do de tara koni ko ka abulu maga ala nyefolu ko fe ko bulu koni magali ala no nye chei ko mugu jugu na parenting to pau kama nani koni kulu fa manani salen ko fe ma saba koni olu fene jogina ko sebe nu yolu ta tugo mina kataka no le dogotoro sola wala sa chugo mina uga seka kenaya dakili ta ka da olu fene ka wa fene koni ya ta ka laje anga kalata min koni ko lubena sina wa dona na tawla koni ya ta ka laje ko musu chesile musu chanchala koni do koni bombe kulukuru ko fe ni no ka be fe ka akambo yanga nyemgo ya no fede no yanga jamana katigi yayi samba fla ani mugwan saba samba fla ani mugwan nani munu numina doduna na tawla ka koni bara bulu do koni kulu chama blasinga kuluguru ale konna la mi gera juye kalo kile mugwan duru samba fla ani mugwan saba ula sa mi koni na chukumina kasika muso bulu do ko chama na ayira ka foko muso ku ibe seka do politiki la wakoni ya ale koni ale be politiki la akachani samba hirika yi wafina ya ale be maude me dudu
juguman na cogo min na o fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko musow man ka tɛ ka sigi ten tɔ koyi ko muso bɛɛ kan ka kɛ i yɛrɛ ma hɔrɔn ye bɛɛ kan ka kɛ muso bɛɛ kan ka kɛ leader ye cogo min na ay politique ko ale kɔnɔna la de wa k'i bɛ se ka k'a ye société civile n'o ye ma gansanw ka fɛngɛ kɔnɔna ye fɛnɛ ye muso in kɔni a y'a yira k'a fɔ k'ale ye ko caman kɔni ninnu don kulukuru ale kɔnɔna la a kɔni ko kɔni fɛnɛ taara ka a seereya tigɛ kosɛbɛ o t'a bannen fɛnɛ ye ko ye maasinakaw fɛ yen k'olu kɔni olu ye baara bolo dɔw bila sen kan n'a bɛ fɔ ma ko campagne contre le paludisme n'o ye ka palibana kɔni ye ko o kɛlɛ cogo min na o ko kɔni o ninnu donna ka bɛn ni duwakun tɛmɛnenw ye sa min kɔni kɛra jamanaden gansanw fɛ walasa cogo min na ka maaw kɔni hakili la sɔmi kosɛbɛ bari sabula an bɛ samiyɛ waatiw la samiyɛ dun n'i y'ale fɔ dɔrɔn i ye sumaya fɔ musow bi bɔ fan bɛɛ fɛ u bɛ maaw kin min kɔni na kɔni wa u y'a yira k'a fɔ ko baarabolo minnu talen filɛ nin ye de k'a bɛ taa sefa wari miliyɔn 14 olu bonyankunda baaraw kɔni o ninnu donna ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye juillet kalo tile 28 san 2023 min kɔni bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin ma ba 70 400 ani 500 ani 10 damadɔni na min kɔni na minnu si b'a ta kalo kelen fo ka taa se kalo 59 ma minnu bɛ masina ale kɔnɔna la k'olu kɔni ko baarabolo in bɛna ta ka ɲɛsin olu ma walasa cogo min na sumaya hali n'a kɛra nafɛn ye dɛ kana se ka dangariya kɛ maa la kana se ka maa si nin ta ka taga n'a ye ni tun ye sɛbɛn ye sɛbɛn ninnu ja bakuruba kɔni bɔra Lilo maaw bolo wa sɛbɛnkɛjɛkulu maaw de jɛra k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa cogo min na an ka se ka lamɛnbagaw kɔni olu kunnafoniya ni kunnafoniya ninnu na Dawuda Sako n'an bɔra yen sa an bi don Mali jati ale kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ngolobugu ko k'olu marifatigi dameleke kɔni k'olu ma ko fɔlen ninnu tun bɛ yen waatiw la koyi alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2023 min kɛra o sufɛlaw la nɛgɛ kanɲɛ 21 olu waatiw la min kɔni kɛra Ngolobugu ale sigida dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Doila kɔni kɔnɔna la ko maa ko fɔlen ninnu kɔni ko u kɔni u tun bɛ maa 4 olu bonyanko la ɲɛfɔliw kɔfɛ u kɔni tun bɛ moto olu sanfɛ n'o ye bolimafɛn sen 2 ye ko maaw bɛ bɔ min kalama de i tulo bɛ marifa cikan de la i t'a dɔn a bɛ ka bɔ yɔrɔ min na ko kɔni kɛra sababu ye ko ka jamanaden gansan maa 2 kɔni ko olu bana kosɛbɛ ko kɔni olu taara ka taga n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la k'u bɛ se dɔgɔtɔrɔso la waati min na o y'a sɔrɔ bana ninnu kɔni a juguya bɛ kosɛbɛ bari sabula marifakisɛ ninnu ta yɔrɔ kun cɛ ɲan bɛɛ nka kɔni ko u kɔni k'u bɛ ka ladonko ɲuman kɔni ta k'o da u kan nka ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye fɛnɛ dɛ k'u kɔni u fɛnɛ minɛna ka taga n'u y'u ka poste de police la kosɛbɛ u maa 4 kɔni bɛ u ma se ka sɔrɔ bari sabula dɔw kɔni olu bolila bi olu sentɛgɛ jɛra ni an ka ba finitigilakaw ta ye k'olu kɔni ma se ka sɔrɔ nka ni maa 2 kofɔlen kɔni k'olu taara urgence la olu nana urgence la Bamako walasa cogo min na kɛnɛya sabati ko ɲuman o ka se ka da u kan ko dɔw don bɛ kɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye amin Bolbi Mali jati mɔgɔw ka ko kunna ko ka ɲin ale ka sɛbɛn Dawuda Sako n'an bɔra yen sa an bɛ don histoire ale kɔnɔna la k'an ka taa yɔrɔ jumɛn ko sigiba kɔni ko kɛra CEDEAO maaw fo ka taa se Lioma maaw kɔni olu ma sa min kɔni na kɔni u ye sanction kɔni ta k'a ɲɛsin Nigériens kɔni masa min kɔni na u y'a yira k'a fɔ ni lajɛrɛ kɔni ale bolodara kɔni ka nun don ka koromokari ka bɛn ni kari tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2023 masa min kɛra Abujakaw fɛ n'o ye Nigeria ale faba ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO ma ɲɛmaaw kɔni olu tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se IOMA ma ɲɛmaaw olu fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan min kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko coup d'état min kɔni ko kɛra Nigériens fɛ yen nɔ arabadon kalo tile 26 san 2023 k'a ko kɔni na fɛnɛ yɛrɛ wa ko jamana kantigi kɔni k'u y'o minɛ ko o n'a somɔgɔ dɔw minɛ k'olu bila bɛrɛ la n'a bɛ f'o ma ko otage CEDEAO maaw kɔni olu ka kuma ɲɛfɔ la kɔni u y'a yira k'a fɔ ko maaw ma mana kɛ nin ko in na dɛ ko ɲɛngili kɔni ko de bɛna taa k'a da Nigériens kɔni olu ka jamana ale kan
mi kɛra u kɔni ka kuma laban ye kuma mi kɔnɔna la kɔni fɛnɛ kuma caman kɔni u kun b'a kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko baarabolo min filɛ nin ye de n'i y'a ta k'a lajɛ ko intervention militaire u kun b'a ko fɛnɛ la kosɛbɛ min bɔr'u ka source diplomatique u kɔni ko yɔrɔ la sa wa fɛnɛ kɔni y'a ta k'a lajɛ ko nin décision min talen filɛ olu fɛ de CEDEAO maaw kɔni olu fɛ o kɔni ko ti dɔ wɛrɛ ye de ko kɔni ko ka dancɛ minnu b'u ni jamana wɛrɛw cɛ jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ UEMOA la a ma fɔ jamana minnu tɛ UEMOA la de jamana o jamana kɔni e bɛ UEMOA la i bɛ CEDEAO la dancɛ o dancɛ b'olu ni Niger kɔni cɛ ko kɔni ko dancɛw bɛɛ datugulen don k'a kɛ sanfɛ dancɛw ye fo ka taa se dugumataw ma o kɔni ko nin y'o bɛɛ datugulen u la wa fɛnɛ yɛrɛ ko baarabolo minnu bɛ n'o ye feere ye sanni feere hukumu kɔnɔna la ka bɔ Niger ka taa jamana wɛrɛ kan min bɛ taa nafolo ko sira n'a caman kan ko kɔni fɛnɛ ko o bɛɛ tigɛra u la fo ka taa se u ka essence ko n'a bɛ fɔ o ma ko produit pétrolier ka taa se courant ko ani fɛn caman ma n'a bɛ fɔ o ma ko bien et service ko kɔni ko nin y'olu bɛɛ jɔlen wa fɛnɛ k'u ka nafolo bon min kɔni n'o bɛ yen nɔ Ɲame ko kɔni ko nin y'o gelelen n'o ye kɔni k'a yira k'a fɔ sa ko u y'a glacé foyi t'a to u bɛ se k'u bolo don u ka wari la k'a ta bilen nɔ u ka wari kɔni a datuguru la k'a tigɛ u la fɔlɔ fo waati wɛrɛ ni don n'a nataw la n'u kɔni nana kibaruya wɛrɛ kɔni di wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu kɛra sababu ye fɛnɛ dɛ ko ka nin coup d'état in kɔni kɛ ko wa k'u tɛ da se ka bɔ Niger ale kɔnɔna la ko ka taa jamana wɛrɛ kɔni na bada ko wa u dɔrɔn tɛ dɛ u n'u ka denbaya kɔni u bɛɛ kɔni u ti bɔ ba ko ka taga yɔrɔ wɛrɛ la ko nin ko in kɔni ka a ko la kɔni o de kɛra CEDEAO maaw fo ka taa se UEMOA maaw kɔni olu ka kumakan ye ka a lase Niger kɔni masa k'u kɔni bɛ embargo la nin waati in na nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɛ dɛmɛ kɔni ani dɛmɛ n'o o bɔra fɛ Rusilakaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma kosɛbɛ bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko waati tɛmɛnenw na kɔni k'u ye Faransi drapeau kɔni ta k'u ka a jeni bari sabula ko n'i ye nin ko fɛn fɛn ye ka farafinna jamana misɛnnin caman sɔrɔ ko a caman kɔni ka a bɔra olu yɔrɔ la Rusila kɔni ale y'a yira k'a fɔ kosɛbɛ k'ale bɛ dɛmɛ kɔni ani dɛmɛ fɛn fɛn kan ka taa k'a di Nigériens ma kɔni k'ale b'o kɔni kɛ ni tun ye sɛbɛn ye sɛbɛn bɔra Boubacar Traoré yɔrɔ Essor maaw ka ko ale bunna kun kan Dawuda Sago nin bɛ dan sigi an ka bi revue de la presse la min kɛra i fɛ fo ka taa se ne ma an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ